الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد نعم كرمه محمد نعم على كلا تغمى نعم نبنج نعم بكر سيسكروك ماد نعم كيدو ماد نعم إني سغلا على كلا فاطمة نعم عبد الله نعم كوريتورتي والله تورتي ببركة الله تبارك الله كان يابي ويكوباي وينفلو فروي من يربلو ويسرو فروي ويسرو فني ويبلو باي وتبا من يردون ويدنيا فروي ويكوباي donc barka dale ni fen saba min yeni ni barka be nun saba la de Allahu akbar ne ni saba ne ni dafara mamina ibe ala tando Allahu akbar ato be ala bulo ye gaske ko Allahu akbar ayo kanu Muhammad nam to ko ba do ko ni mo ko ni ya me kungolo ko kankolo we chen mo fam kungolo kungolo sigile kan de dalawo ne kungolo ne kante kungolo mo be kungolo ko kuma fo Allahu akbar ni ya me daga be ka wula sigile fen kan de est-ce que to la mais aba be mundu fu aba fe ka min fo fembe ba atabara bolo fo ite sa yɛrɛ kɔrɔ ni sababu tɛ fo diɲɛlatigɛ ko bɛɛ i kɛra mɔgɔ suga i b'a sɔrɔ i ka ko dulonnen dɔ la n'i y'a mɛn kunkolo kankolo jigi tɛ wa jigi de don i kɛra cogo i ka ko dulonnen don dɔ la sabu farijinɛ dɔ yɛrɛ ko n'i y'a mɛn galama a ku ko don ne ku t'a la a bɛ kɛ filenin ye dɛ kana fɔ a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ filenin a bɛ kɛ filenin ye o fana y'a dama ko wɛrɛ ye dɔ yɛrɛ ko n'i y'a mɛn fama ko jamanaden ko don o de don n'i y'a mɛn kuntigi i bɛ dɔ de kunna dɛ siga t'o la n'i y'a mɛn jamana ɲɛma i bɛ dɔ de kunna n'i y'a mɛn jamanadenw don dɛ fɛn ko dulonnen don ɲɔgɔn na awɔ tubarikalla bisimila ne ka Abdulayi naam an b'a fɔ n ko a'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi ye juin kalo tile 14 ye san 2021 naam Ablaye an shira hɛrɛ la ala kan tile hɛrɛ la amin ya rabbi gafew b'an bolo an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ yɛrɛ le malien yɛrɛ bɛ cogo di sisan Mali bɛ yɛrɛ ɲini na an bɛ sɛnsɛn na maliyɛnw hakilinan tɛ kelen ye Mali jɔliko la nka cɛba min ni a latigɛ bolila ni fɛn bɛɛ dafara kun fɔ tuma min na a bɛna bolokɔrɔta kɛ k'i kali k'i siɲɛ jamanadenw ye colonel Azimi Koyita a ye layiru minnu di mɔgɔw ma a ye nin ta juin kalo tile 7 ntɛnɛn dɔ fɛ colonel Azimi Koyita bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a donna a ka masakɛya golo kɔnɔ chef d'état président de la transition nin kɛra CICB la don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni kalikansiɲɛ kɛra an ka sariyatigiw n'o ye sariyabon yɛlɛla laban ye o ɲɛmɔgɔ n'o ye cour suprême ye o ɲɛmɔgɔ ɲɛna Wafi Sise discours ɲɛnamaba de kɛra nka discours nin a ma janya yɛrɛ ayiwa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ min ye jamana minnu bɛ jɔyɔrɔtigiya la u bɛ se ka u bɛ jamana baara ka sɔrɔ a ma kɛ ni musaka caman bɔli ye jamana ko la o la sira u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ nafolo min bɛ bila ale yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ n'i y'a tila 3 ye 2 a y'o bila jamana ka bolo kan o na don donda wɛrɛw la min ni o tɛ ale yɛrɛ ye o ye nafolo yɛrɛ n'i y'a bayɛlɛma a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 bɔɲɔngo la o la sa o bɛ don jamanadenw ka yiriwa siraw fɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ɲɔgɔnna i n'a fɔ kɔlɔnsen ninnu kɛnɛya bulon ninnu a jɔjɔ a n'a ɲɔgɔnna ka ca ko fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛ tilennenya kɔnɔna la maliyɛn ka kuma la o y'a yira k'a fɔ jɛnsɛnɛ tɔnba a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ Maliko la lakanako la a ko Muguri Kisɛci ka ɲɛsin an ka finitigiw ma o kɔni o dɔgɔyara dɔɔni ka tɛmɛ kalo 7 tɛmɛnenw ta kan o ye hɛrɛ ye kuma in ye maliyɛn y'a fɔ l'indépendant ye mun fɔ indépendant kuma na yɛrɛ Macron an n'a ko France ka kɛlɛbolo fara Barkhane k'u bɛ n'u yɛrɛ minɛ Maliko la u bɛ caman bɛɛ lasegin k'o bɛnna ta surasi minnu bɛ France tɔgɔ la Bayirika olu na to an ka jamana kɔnɔ o bɛnna ta wa terrorisme kɛlɛli la i n'a fɔ dɔwɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ye siya wɛrɛw ye minnu nalen bɛ ɲɛsinɛ tɔnba o ka jigiya ma Faransi ko k'a bɛ taa nka kuma don
a bɛ taa nka a tɔba de bɛ to an fɛ yan nɔ o fana kuma fɔra ne fana ka kuma la kunu premier ministre Choguel Kokala Maïga ani ministre kuraw u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye dantigɛli kɛra premier ministre Choguel Kokala Maïga fɛ bolo a kɛlen bɛ a bɛna baara kɛ kuntilenna min na a y'o dantigɛ a ko baara bɛna kɛ lakana o kɛ yiriwa dɔ kɛ fara o cɛsiri kan min ye politiki yɛrɛ yɛlɛmaw ye o fana baaraw kɛ wa o kɛ ye fana o kɛ ye a fanga kɛrɛnkɛrɛnnen min b'an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma kɛ don bɛɛ ka taabolo la n'u dacogo la nka min ye karata min n'a bɛ kɛ bɛɛ fɛ ko ye ne maa si tɛ ɲigin a la o fana ko o kɛ u fɛ ko ye min ye musaka bɔ ye faso ka musaka bɔ musaka minnu ne a caman bɛ kɛ yɛrɛsagokɛ ye o kɛ dabila min ye an ka jamana yɛrɛ min mana kɛ ka nafolo don foroba nafolo don ka tila k'a kɛ ko ma kɛ a ko kana kɛ cogo si la o mana bɔ yen jamana i n'a fɔ sɛndikaw bɛ laɲini minnu na n'a kɛra sababu yɛrɛ a kɔsa na an ye jamana yɛrɛ sigili yan sentigɛ kɔnɔ olu ka laɲini kologɛlɛnw faamaw kana i kɔ don olu la ka kɛ komi n'a sɔrɔ ko ma kɛ u kɛ o lajɛ ji ɲɛma dɔlen na ne bana ka kuma la min ye gouvernement sigili ye a ma kɛ bɛɛ fɛ ko ye dɛ EPM ko FOP ARP Adima ani Parina olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'a fɔra ko bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ m'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ ale busi bɛɛ k'a la nin de ye kuma koloma yɔrɔ ye olu caman i ye fɛn bɛɛ tɔgɔ fɔra sisan ninnu ye mara kɛ ka kɔn bi ɲɛ lebi élément fo du bala o kuma wari lu ba bɛ ya Ablaye policiers ni gardiw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ Mopti mara la malaya ko a bɛɛ lajɛ n'o ye fo n Mali bana Ablaye a vidéo yɛrɛ kɔni ye diɲɛ fan bɛɛ n ba nini kɛ n ni ye malaya ko dan ye Ablaye olu munna tigi ni ne Asimi ni la défense chef de l'état-major ni ne yɛrɛ wele mu bɛɛ bɔsi lafiya la k'u don kaso la k'u bɔsi lafiya la Ablaye nin ja in ne réseaux sociaux y'a a ja in a jɛnsɛn diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama an ye a ja ye gardiw olu bɛ k'a fɔ polisilaka dɔ ye min jɔlen don circulation yɛrɛ latilenni na ka a gɛn ka bɔ yen k'a kɛ bɔ yen ko yan t'a jɔyɔrɔ ye Ablaye an ye mun ye tuguni o polisikɛ gɛnni dɔrɔn gardiw ma da o dɔrɔn ma dɛ u nana gosi a kunkolo la ne bolokuru yɛrɛ ye Ablaye nin ma ɲa dɛ wala ma ɲa o da an tilara ka min mɛn u da u bɛ gosili la tuma min na u bɛ dajugu ba ni bilen u bɛ dajugu ni yɛrɛ la min yɛrɛ man kan tɛ ka bɔ lakana tigɛlama da cogo si la an y'a dɔn olu ye o la chef d'état-major général min bɛ armée kunna bi a ko fanga lakana tigɛlamaw aw de ye fa kelen aw de bɛ fa la aw bɛ ba la aw kana sɔn nin n'a ɲɔgɔnna kɛ aw sɔrɔ a kɛra maloya ko ye kunnafoni laban y'a yira k'a fɔ commandant minnu bɛ garde nationale la gendarmerie ko ani groupement mobile de sécurité u taamana ka taa ninnu yɔrɔ groupement mobile de sécurité cɛbaw yɔrɔ jeunesse la ka taa yafa deli kɛ ka tila k'a yira k'a fɔ bi min kɛlen nin a ɲɔgɔn tɛna kɛ tuguni ko wa u ye dumuni yɛrɛ kɛ dumuni min ne o ye yafa kuncɛ baara yɛrɛ o y'a politique ma yɔrɔ ye sa u ka mɔgɔ min ye nin kɛ u k'u bɛɛ bɔ yan a banna o la tɛ se ka kɛ mɛ k'a fɔ yafa o b'a kɛ Ablaye san damadɔ cɛba min filɛ nin ye n'o u k'a ma Bakobo ni ale de ye sigalama fɔlɔ ye Faransi journaliste cɛ fila minnu RFI cɛ fila minnu u y'olu fa an ka jamana kɔnɔ sigalama ba min b'a u cɛma n'o ye Bakabo ale Faransi ka kɛlɛbolo fara n'o ye Barkani ye u ka wulikajɔ senfɛ e ko u ma kolatɔn cɛ la wa a sara u bolo u y'a fa ne fana y'a fɔ n'aw bɛɛ ka wele se ko wele ale mun fɔ Ablaye n'i ye gouvernement ta ka lajɛ ji ɲɛma donni na ɲininkali kelen bɛ e ko minnu taara nin ko e ka nin caman ni ninnu tali mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a bɛnna sababa ma kunnaja b'a kɔ wa n'i ye fɛn kɛ maa bɛ kuma kɔni tile naani dɔrɔn Choguel Maïga a ko a ma mɛn a ko kunna koyi a ye gouvernement kura in a ye o tɔgɔw di gouvernement ye maa 25 o ye ministre ye dulon kɛrɛla o ye 3 ye ko ninnu gɛlɛya minnu fɔlen an bolo ni Choguel Kokala Maïga u ka ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ min kɛra kunun primature la n'a ye dantigɛli kɛ k'e ko ninnu na se ka i kɔ dɔn nin gɛlɛya in na
k'i kɔ da nin gɛlɛya in na ka gɛlɛya in ka ata ka bɔ an kunna kalo 9 in waati kɔnɔna la wa abla nin de kuma koloma yɔrɔ yɛrɛ ayiwa ne jumɛn mutation la mutation o ko di aba ko an ka balontan ko in na muna an ka tiɲɛ la fédération malienne de football muna kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ segukaw kama ko a tɛ bila u kelen k'i gɛn la nigi ka tɛ dabila muna muna babi n'a ka cɛ maaw ko u bɛ fɛ ka bureau min bɛ segu waati min kalifalen bɛ u la u bɛ fɛ ka o surunya ko muna o de kuma bɛ yan nɔ ninnu tɛ mɔgɔ tɛ ninnu ka ko ninnu ɲɛdɔn basi bɛ dɔ na Ablaye min kɛlɛ ye ka ɲɛsin yuruku suko ani dugusɛjɛ banaya fari dalili ma an ka jamana kɔnɔ o kɛlɛ ko Yakuba Katile ni UNTM ma ko u bɛ ka siran mun de ɲɛ sa nin de kuma koloma yɔrɔ yɛrɛ ye sɔgɔmada nin na. Le soir de Bamako kuma na jadisme ka olu jadisiw k'olu kuma ɲɔgɔnya jadisi minnu ye Mali jadisiw ye ko Imam Mamud Diko a kɛlen ka jɔyɔrɔ min ta o kuma la a ma yɛlɛma hali sini o kuma kelen de b'a nɛn kan jadisiw kuma ɲɔgɔnyali u k'u kana kɛlɛ nka u k'u kuma ɲɔgɔnya. Ablaye nin waati na dantigɛli kelen bɛ k'a fɔ gouvernement kura in parti minnu n'olu ye majorité présidentielle ye i n'a fɔ RPM na a ɲɔgɔnnaw ni RPM kɔrɔ in olu kɔni y'a yira k'a fɔ a fɔra ko a kana fɔ maa si kɔ k'a fɔra dɔw kɔ dɛ a b'o dɔ kɛ place 25 bɛ se ka di bɛɛ ma o de kuma ye Nouvelle Horizon kuma na nin waati na hôpital du Mali kuma bɛ dɔ bɛ yan nɔ min man d'a la cogo si la ko fɛɛrɛ dɔw tigɛlen bɛ ka ɲɛsin Covid-19 banabagatɔ dɔw ma fɛn fɛn kan ka kɛ ka ɲɛsin a ma k'a tɔbɔtɔ ka a tanga ka i hakili to a la ko kɛnɛya tigilamaw tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen hakɛw kunna a bɛ komi banabagatɔ in tora a yɛrɛ bolo Seribu Sulani Madani Hayidara Nouvelle Horizon ka kuma la awa ko a taara chef d'État fɛ yen n'o ye Azimi Koyita ye a ko an b'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na jamana in lafiya bɛ se ka na segin jamana in kɔnɔ wa jamana in basigi bɛ se ka na kɔnɔ cogo min na Seribu Usmani Madani Hayidara au conseil islamique tɔgɔ la a yera Azimi Koyita fɛ yen nin kumakan in na nin bɛ mɔgɔ hakili sigi le 5 kuma na BMC ko ani SICG Mali tun bɛ ɲɔgɔn na a ko nka BMC a ye a ka sɔrɔnadonikɛlaw ye sɛbɛn don cogo bɛɛ lajɛlen na ka kɛlɛ kɛ min bɛ se ka u kisi SICG Mali ale ka wulikajɔ o kɔlɔlɔ ma sariyatigiw ko BMC aw jo t'a la wa aw ka kan ka min sara SICG cɛbaw ye o bɛ t'i jɔ sifa wari miliyari 23 a n'a kunkan fɛn na banque bi na n'a o kɔni kɛra sarafɛn ye o ma sara banque bi na avocat fana ye fɛn sɔrɔ wa n'i y'a ye a sera nin yɔrɔ ma an ka sariyatigiw m'a kɛ dɛ sariya in bɔra OHADA cɛbaw yɔrɔ Jalangɛri kuma na gouvernement min bɛ cɛmancɛ fanga in ye docteur Choguel Kokal Mayiga ka gouvernement in a dan tigɛra bɛɛ lajɛlen a ma 25 ani dulon kɛrɛla 3 in a bɛɛ tɔgɔ dafalen bɛ dulon kɛrɛla nka est-ce que u ni ministre tɔw hakili ye salamu duma mobile bɛ d'i ma kabini conseil des ministres la dulon kɛrɛla ne kɔni m'o faamu dulon kɛrɛla kɔni don parce que Ablaye ani ministre yɛrɛ latika u ka fɛnw ma dafa ko jɔyɔrɔ ninnu tɛ comme délégués don a y'a faamu mais cidenw o ye tɔgɔ ye dɔrɔn tɛ ils ont les mêmes avantages les mêmes titres les mêmes noms et partis au conseil des ministres banna dans ce cas o don u kana kunkolo munumunu 26 mars kuma na n'a ma kuncɛnɔ ye Ablaye ko awa min ye kɛ ntɔn ye ntɔn ko ntɔn lakodɔnna dɛ a fɔra ko ntɔn bɛɛ sira la dɛ an b'an ka nin gɛlɛyaba in kɔnɔ ntɔnko bɛ fɛ k'i fereke an senna dɛ yɔrɔ ntɔnko kun banna a bɛ san 10 bɔɲɔnko bɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina na k'a fɔ an yɛrɛ kisilen nin sa an b'an ɲɛsin gɛlɛya wɛrɛ ma nka ntɔnko kuma a kuma fɔra dɛ ko ntɔn yera wa ko ni an ma wuli kabini an ma tuma la ntɔnko a bɛ sɔn ka
anga samiyako ani anga seneko a be son ka a tiɲɛ ntɔn ninnu kɛlɛli tiɲɛ yɛrɛ la a man nɔgɔn jamana bolo jamana min n'a ka sɔrɔ a dan dɔnnen don min ye farafinna ka dɛmɛ ye ko farafinna bɛ se k'a i yɛrɛ minɛ dɛmɛ na wa e ko farafinna se bɛ farafinna ye k'a i yɛrɛ minɛ dɛmɛ se b'an bolo de mɛ ka to ɲɛma jugu tɔn de kun na an tɛ se k'an yɛrɛ minɛ an tɛ se k'an yɛrɛ minɛ si parce que tubabu yɛrɛ bɛna an ka nafolo ta ka taa n'a ye k'a feere ka na d'a ma Ablaye mɛ n'a sɔrɔ Mopti ye sigiyɔrɔ ye min ne a lakanalen don ni mɔgɔ bɛ se ka i ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ hakili sigi kɔnɔna la o ye ɲininkali kɛlɛ ye i tɛ se 26 mars ka kuma ye nin Mopti Tombouctou Gao Kidal hali ni Segu b'a kɔ Bakari filɛ nin hali Segu n'i taara b'a kɔ i tɛ se bɛlɛnfin an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Allahu akbar Segu yɔrɔ dɔrɔn ka daminɛ Segu b'a kɔ ka taa kala kɔnɔ Jabali Nampala Dogofiri hali o yɔrɔ la mɔgɔ tɛ k'i fɛn k'i damu na aw ye ɲɔgɔn nɛgɛ de Ablaye donc yɔrɔ jumɛn ye lakananen don lakana yɛrɛ tɛ an b'a lama kɔnɔ de la an b'a sinon lakana min n'an lakananen tɛ Ablaye bɔ ni Mopti kɔni Mopti yɛrɛ ka jugu ni hali kɔrɔn fɛ sisan ne y'o fɔ ye Mopti ka jugu ni kɔrɔn fɛ sisan parce que mun kɛra Mopti hali kɔrɔn fɛ mun y'a daminɛ ma kɛ kɔrɔn fɛ u bɛ bisadafu kan u bɛ sira tigɛ u kɛ bolo fɔ minɛ mais ka taa dugu kunturu jeni k'a fa hali kɔrɔn fa ma kɛ mais Mopti dugu ko n'a de don ayiwa i ka mɛ Mopti Mopti n'a lamini kɛ a n'a lamini Douaza maɲi kɔrɔ maɲi jɛnɛ maɲi Baɲangara maɲi mun de tora Mopti la ayi Mopti banna Mopti ko yɛrɛ bannen Mopti dugu kɔnɔ dɔrɔn de tora sinon à 5 km Mopti tɛ se mun kɛ 5 km tɛ se mun kɛra Mopti mara la n'a ma kɛ hali kɔrɔn fɛ balaw dalen bɛ kɔrɔn de fɛ hali jɛnɛ ninnu bɛɛ b'a la o jɛnɛ bɛ Mopti mara de la o ka dugu kuturu ci ka tasuma wuli a la ka mɔgɔw fa ka denmisɛn fa ka cɛkɔrɔba fa a kɛra Mopti mara hali kɔrɔn fɛ a ma kɛ tiɲɛ la a gɛlɛyara donc ni mɔgɔ ko k'a kɛ siya kɛlɛ ye fana Mopti de a kɛra hali anw fɛ a ma kɛ anw fɛ Banbanci tun bɛ Banbanciya la o bɛ faamaw gɛn ka commandant gɛn ka bin sɛdasiw kan mais k'a fɔ a filɛ siya fila filɛ ka kɛlɛ o ma kɛ an fɛ a y'a daminɛ Mopti mara de la o de tuma ne ko n'i ko Mopti ta ka jugu n'an ta ye dɛ kɔrɔ Mopti ta ka jugu kɔrɔn fɛ i ma deli k'a ye ko ka kɔrɔbɔrɔ ni suraka bɛ ɲɔgɔn na ayi ko rébellion bɛ yen faama bɛ gosi kan bɛ gosi n'i bɛ baara kɛ faama n'i ye faama taamasiyɛn u b'i minɛ o de tun bɛ k'a fɛ ni siya fila dugu fila ka don ɲɔgɔn na fo dugu ka wuli a y'a ye Mopti de donc n'u ma fu sira la o de bɛ na ni Mali tiɲɛ donc o kɔni an b'o fɔ ye dɛ parce que sisan o m'a ye Mopti mun de bɛ yen kɛlɛ saba de bɛ yen u b'a fɔ dɔgɔnɔ ni fila u b'a fɔ fila ani a fɔ cogo di chasseur bɛ fɔ cogo di bamanan donso an y'o ye Mopti de sinon a tun t'an fɛ o donc o dun bɛ na ni kɛlɛ de o o bɛ na ni dugu wuli ye de aw bɛna ni sigiɲɔgɔnya kɔnɔ a bɛ sigi gɛlɛya sigiɲɔgɔnya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bon faamaw m'o de faamu ni faama fu sira la a tɛ ban parce que a bɛ kɛ taa juru sira la n'i ye n ka mɔgɔ faa n b'i ka mɔgɔ faa n'i ye n ka dugu jeni n b'i ka dugu jeni donc n'o kɛra o yɔrɔ min na basigi tɛ se ka na o la dɛ donc a ye question mun posé question ɲɛnama de dɛ non question ɲɛnama don dɛ question ɲɛnama don donc an b'a fɔ k'a fɔ ala ka mais e ma ye cɛ ma ye subaga bɛ ɲinan kɛ nka min den ta o tɛ ɲinan dɛ o tɛ ɲinan voilà sinon basigi tɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la basigi tɛ tabarika n bɛ yan an b'a jite k'an bɛ sini kɛnɛ n'ala sɔnna le flash